Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu. Mi fẹ́ ka min fɔ denmisɛnw ye kiraw cira kun de b'a la Ala ye kiraw ci mun kama fɛn o fɛn jɛna ni tubabu y'a dilan mobili moteur do caméra do ka filmeli kɛ a bɛ papier dɔ sɛbɛn ka d'a kan o papier n'i y'o kala a b'a fɔ yanni ka baara k'a la i b'a kɛ tan k'a kɛ tan i b'i janto a la ka to k'a kɛ tan k'a kɛ tan ka n'a to nin ka k'a la ka n'a to nin ka k'a la parce que min y'a dilan o de b'a dɔn n'i y'a ka ladilikan kɔlɔsi i ka machine na a bɛ si sɔrɔ catalogue ni américains ye min dilan u b'a d'a kan chinois ye min dilan u b'a d'a kan japon ye min dilan u b'a d'a kan mais olu ma min dilan dun u bɛ se k'a da o kan wa Ala de y'anw da mana ni Ala y'anw da américains tɛ se ka catalogue da anw kan bilen koyi min y'an da o de b'a da an kan Ala tilalen dali la Ala ye adamadenw filɛ dugukolo kan o la mɔgɔya tun bɛ boli mun kɔnɔ baganya adamadenya tun bɛ boli baganya de kɔnɔ baganya kɔrɔ ye di min bɛ se min na o y'o ka masakɛ ye n'i ye baganw bila yan ka dumuni duman d'u ma min bɛ se tɔw la n'a ma fa a bɛ tɔw tun k'u bɛɛ gɛn k'a kelen k'a ta ye mais nin tɔw ye baganw ye ale mago t'o la ale ta ye n bɛ se de n kelen b'a bɛɛ ta a bɛ fɔ o de ma baganya mɔgɔw kun bɛ ten de Habili ni Babili Habili ni Kabili ye ɲɔgɔn faga tan de Ala ko n tɛ se ka dugukolo ko ta n bɛ kiraw ci o tuma na sisan kiraw cira ka na mun fɔ mɔgɔw ye an ka diinɛ kiiti ka nɔgɔ kojugu Muhamadu cilen hasidiw wulila nafigiw wulila kafiriw wulila ko f'u k'a malo karamɔgɔba dɔ tun bɛ yen yahudiya karamɔgɔba dɔ u taara o nɔfɛ kodɔnna ka kɛlɛcogo n'anw ta tɛ kelen ye anw ta ye an b'i fa neni an b'i ba neni an b'i lebu an b'i hayibu kodɔnna t'o kɛ parce que a b'a dɔn kodɔnna tɔw mana mɛn u b'a fɔ non ninnu tɛ karisa fɛ o de la u bɛ ka nin fɔ a ma kodɔnnaw b'a fɔ ten kodɔnna b'i bila i yɛrɛ de la i b'i yɛrɛ dɔgɔya yahudiya ninnu nana alakira nɔfɛ ka jamaba jɛrɛ ka kira wele ka na ko e ko k'i ye kira ye wa jabbar u ma neni ko a fɔra an ye la u ko an b'i yɛrɛ ɲininka e k'i ye kira ye wa an karamɔgɔw tulo bɛ nin kuma in na kira ko cogo di a ko ɔhɔ ne ye Ala ka kira ye u ko Ala y'i ci kira ko ɔhɔ Ala y'i ci u ko bon Ala ye mun di i ma ka na n ye nin fɔ ye siɲɛ caman Ala ye mun di i ma ka na min jiginna mɔgɔw kɔnɔ ko kira bɛna fɔ seli walima sun walima jaga la parce que o kun de labɛnna n'a ko seli o b'a fɔ i nana seli sɔrɔ yan o n'a ko sun o b'a fɔ i nana o sɔrɔ yan a nana o bɛɛ sɔrɔ yan o kiraw cira ale ɲɛ o ale de ye kira laban ye
kira ko cogo de a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ne cira ala fɛ ko n kana jogo ɲumanw de sabati jogo ɲumanw ka sabati dugukolo kan ne ci kun ye nin ye aha kira ko a cira jogo ɲumanw de sabatili kama o tumana ni kira nakun yɛrɛ ye jogo ɲuman sabatili ye Mali kɔnɔ ya bi 95% musulman Mali bi jate ten kɛmɛ o kɛmɛ 95 o ye silamɛya ye o ye silamɛw ye a ye ɲinɛ ko dulɔso joli bi yan u b'a fɔ cogo di ko chambre de passe wa a bɛ fɔ cogo di ayiwa o joli bi yan misiri bɛna caya so ye mais don o don dɔ bɛ fara jamana balawu kan don o don dɔw kan bɛ k'anw ye san 20 de kɛ Makan ka na ni diplôme jumɛn ye a kɔda mais nin bɛ ka kɛ olu ka diplôme tɛ ka foyi ɲɛ jamana bɛna ci silamɛya silamɛya fɛn fɔlɔ de ye fo jɔn ka seereya ma foyi tɛ yen ala kɔ mun de ye ala ka ciden ye fo i ka jɛn n'o ye fɔlɔ i jakuyalen tɛ dɛ a jate minɛnen k'a ban i fɛ i ka jɛn n'a ye jakuya tɛ diinɛ na jakuya t'a la nkalon don jakuya yɛrɛ tɛ se ka k'a la ala de ko ten la ikraha fi din maa ti jakuya ka don diinɛ na u ko k'o y'a sɔrɔ ayatu sayifi mana ko ayatu sayifi nale ko bamuru aya nale ko i bi jakuya yɛrɛ ka jakuya kɛ ala ko a t'a la e ko a b'a la a tɛ se ka kɛ maa si tɛ se ka don diinɛ na jakuya la n'i ye muru ta k'a fɔ cɛ n'i ma wuli ka seli n b'i fa a bɛ wuli ka seli n'i ko n'i ma sun n b'i fa n'a siranna a bɛ sun mais o kɔrɔ ye a kɛra ala fɛ wa mɔgɔ bɛ kɛ ala fɛ i dusukun de la mɔgɔ bɛ kɛ ala fɛ i dusukun de la tumana bamuru ti maa kɛ ala fɛ marifakisɛ ti maa kɛ ala fɛ bom ti maa kɛ ala fɛ denmisɛnw i dalen kɔ ala la ka da kira la ka ala yɛrɛ dɔn a ka kɛlɛbandiya la o faamulen kɔ o tumana ko fo i ka da la sa wa anta ataqida jaziman بأن الهدف من الدين بعقيدته وشريعته هو إصلاح الحياة وتنظيمها والسير بها إلى أفضل وأكمل وإنه حيث توجد المصلحة فسمى شرع الله سواء كانت المصلحة عامة أو خاصة في حدود ما أحل الله Muhammadu ka danaya kɔfɛ ani ala ka kɛlɛbandiya kɔfɛ ko fɔ a ka da la k'a tigɛ i dusu kun na k'a t'i yɛlɛmɛ fiyewu k'a fɔ diinɛ in n'a bɛ fɔ o ma silamɛya a ka akida bɛɛ la a n'a ka sariya bɛɛ la ko nakun si t'a la ɲɛnɛmaya dilali kɔ nakun si tɛ silamɛya la ka ɲɛnɛmaya dilan ni min ye muso fila furu i ka kɛ laadiri ye n'i kɛra faama ye i ka kɛ laadiri ye n'i kɛra jagokɛla ye i ka kɛ laadiri ye c'est-à-dire ka diɲɛ dilan ko silamɛya nakun foyi t'a la nin dugukolo in dilali kɔ ka diɲɛ bɔ dekun na ka na n'a ye hɛrɛ la
sinji ka tugu balimaya ka ɲɛ fandenw ka dɛmɛ c'est-à-dire ka taa ni diɲɛ ye ɲɛfɛ ni u ka lafiya ko f'i ka da la ko nakun wɛrɛ tɛ silamɛya la fɔ nin mais kira ka kuma sabatira ko nin bɛɛ bi tunu ko an bɛ ɲɔgɔn fa seli de la sa a bɛ seli u ye misiri kura jɔ u ka alimami kura k'a ka di a banna ala kira ka kuma sabatira dɛ o tuma na ni silamɛya nakun ye ko silamɛ ka da la de k'a fɔ diinɛ in a n'a akida a ka danaya bɛɛ a n'a sariya bɛɛ ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ko nakun si t'a la diɲɛ dilali kɔ diɲɛ ka lafiya ko yɔrɔ o yɔrɔ ni ɲɛni sɔrɔla ye ni ɲumanya sɔrɔla ye a kɛra personnel ye o ne kelen a kɛra ne ma hɛrɛ ye o walima a kɛra diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ ye o ko siga t'a la o de ye silamɛya ka ɲinita ye a ka kɛ ala ka dan kɔnɔ ala ka dan kɔnɔ ala ka fɛn n dagalenw kɔnɔ denmisɛnw a b'a janto min na n'a ti ɲinɛ o kɔ o de ye seli bɛ silamɛya kɔnɔ k'a b'a dɛmɛ ka silamɛya ka ɲini fɛn sama n'o ye jogo ye sun bɛ silamɛya kɔnɔ k'a b'a dɛmɛ ka silamɛya ka ɲini fɛn sama n'o ye jogo ye hiji bɛ silamɛya kɔnɔ k'a b'a dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɔn ka kɛ kelen ye ka silamɛya kanu don i la ka silamɛya sa seyɔrɔ la n'o ye jogo ye wa a bɛ nin cogo kelen de la jaga bɛ silamɛya kɔnɔ ko k'a bɔ k'a ka dɛsɛbaatɔw tɛmɛ a ka nafolo fili minnu b'a la namara minnu b'a la i n'a fɔ nɔgɔ minnu b'a la o ka se ka jɔsi k'a ka nafolo saniya k'a kɛ ala sago ye a kana kumaw lamɛn jalamugu ko tɛ silamɛya ye bozi ko tɛ dulokiba ko tɛ kɔlɔsi ko tɛ ala danaya ni jogo de don fɛn min bɛ dusukun na ani ka baara ye ta a y'a janto nin na a ko a bɛ wajibiya maa o maa kun ye silamɛ ye fɔ nin ka sabati i la a fɔlɔ ye jumɛn famin sifati shakhsiyati al-muslima التي لا يمكن أن نتصور المسلم دونها أتيني فيو أنا مغجتي كو إسلامي نفهم فوتو نو تالا أفضل يجمع مراعاته لحدود الله على كواي دان يورو منونا o kɔlɔsili dulɔso sera ka caya an ka so ye ta cogo di mali karamɔgɔ ka ca kunfin ye bɛɛ ye karamɔgɔ ye o tumana a bɛ mun fɔ mɔgɔw ye misiri kɔnɔ a bɛ mun fɔ mɔgɔw ye wajulikɛyɔrɔ la n'a kumana misiri selilaw fɛ wallahi dulɔso bɛɛ bi datugu yan maa ti maa neni nka n'ala ka tiɲɛ bila la k'a kɛ yɛrɛ sago fɔ ye ani ka hɛrɛ sɔrɔ sira lakanani jamana bi taa bolo kan an ma sigi ni bolo min ye dɛ nin de dekun bɛ silamɛya kan i ti foyi mɛn mawuludu ti bɛɛ mawuludu ti bɛɛ mawuludu mana kɛ cogo o cogo n'ala tɔgɔ dɔɔnin b'o la i t'o to yen ala tɔgɔ tɛ min na an k'an ɲɛsin o ma fɔlɔ dulɔso ni dɔrɔgu fɛn ti fɔ o ma dɛ nka ni min kɔntana a ye jelew ta an ka taa dulɔsow ci dulɔso f'i ka ala ka danw kɔlɔsi el halal wal haram nin bi bɛn nin ti bɛn o kɔlɔsilen kɔ hukukul ibadi
ka jɔn ka hakɛ lajɛ ka jɔn kɔlɔsi n y'a fɔ ye o don muso dɔ kun bɛ yen alakira tile la sallallahu alaihi wasallam muso in ma ko a ka seli ka ca kojugu a bɛ seli kojugu muso in bɛ seli kojugu u ko kira ma ko a bɛ seli kojugu ko wa a bɛ sun kojugu ko sarakati kɔni na a b'a bɔ de k'a di ka fandaw jigi tugu dɔnnibaw tulo b'a la o ko mɛ dɔrɔn ko muso in b'a sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a nɛ ye an karamɔgɔw tulo b'a la o kira ko di a ko hiya finnar a ko janɛmɛden don alakira janɛmɛden ye jɔnni mɔgɔ min bɛ seli a bɛ sun a bɛ jaga bɔ a bɛ hiji a tilala k'a kɛ fo mɔgɔw ko danda ta la Muhammadu b'a fɔ ko janɛmɛden ko parce que ko a bɛ sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a nɛ ye dɔrɔn o kumana ka mɔgɔ tɔɔrɔ n'i nɛ ye seli ma fɛn ɲɛ o la sun ma fɛn ɲɛ hiji ma fɛn ɲɛ jaga ma fɛn ɲɛ la ilaha illallah a y'a lajɛ sa kɛ silamɛ ti maa tɔɲɔ ka mɔgɔ faga silamɛya tɔgɔ la maa o maa y'i tugu ka maa kelen fa mu'mini kelen fa a jurumu t'i yafa i ka bato si t'i minɛ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a ye kuranɛ lajɛ ala ma danga fɔ yɔrɔ si k'a danga tugu ɲɔgɔn na ka mɔgɔ danga ka danga tugu ɲɔgɔn na kuranɛ mun mɛ bɛɛ ni mɔgɔ fagala tɛ a tɛ yen a ye karamɔgɔw ɲininka mɔgɔ fagala ala ye danga de tugu ɲɔgɔn na kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ fagala kelen kama a m'a fɔ foyi la ni mɔgɔ faga tɛ maa min y'i tugu ka muminu faga ni e ko i bɛ mɔgɔ faga k'o ka kɛ silamɛ ye ka ni bɔ ala ye ni min fagali haramu mɛ ne y'a ɲini an karamɔgɔw fɛ dɛ aya kelen dɔrɔn u k'a di hayidara ma ko ala ko an ka mɔgɔw fa ko f'u ka don silamɛya la ni n y'a sɔrɔ n kelen na ala yɛrɛ la n bɛ don diinɛ wɛrɛ la ka n ka alijinɛ ɲini bilahi la aliyul azim a y'a f'u ka na n'a ye aya kelen kuranɛ kɔnɔ ko ala ko an ka mɔgɔw faga ka baga mɔgɔw ma ka baga u ma qatilil mushrikin o dɔnnen don a y'u fa fo diinɛ ka kɛ ne ala ta ye o dɔnnen don mɛ o fɔra jɛniw ma a fɔra mɔgɔ minnu nana bi silamɛw kan an ti tuubi wa an t'a to yen ala fana ko a y'u faga fo diinɛ ka to n da la mɛ ne mago bɛ aya kelen na ko ala ko an ka mɔgɔ faga ko fo a ka don diinɛ na an ka mɔgɔ faga fo a ka kɛ silamɛ n kelen na o ala yɛrɛ bonyana ni n y'a aya sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ n bɛ bɔ silamɛya la n bɛ diinɛ wɛrɛ ɲini bilahi parce que o b'a yira tiɲɛ tɛ nkalon don denmisɛnw a ye taa fara hayidara juguw kan a k'o aya ɲini ka na o t'anw ka kuranɛ kɔnɔ silamɛya tɛ violence diinɛ ye mɔgɔ faga diinɛ tɛ mɔgɔ tɔɲɔ diinɛ tɛ n bɛ hadisa wulibali dɔ fɔ ye n y'a fɔ ye yan siɲɛ caman muso dɔ alabato laban muso in yɛrɛ ye kira dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ seli kira de ka misiri kɔnɔ kira ka misiri farda kelen o ni misiri tɔw farda ba kelen de ka kan alikaba ye 100 kira ka misiri ye 1000 ye baitul muqaddasi o ye 500 ye muso in misiri kira ka misiri kɔnɔ kira de y'a ka alimami ye an ka haramu duna t'a seli dɛ musafa
a bɛ seli a bɛ sun a bɛ jaga bɔ a bɛ hiji muso in ye mun kɛ a ye jakuma de minɛ k'a siri juru la a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma a ma jakuma fana fɔni a ka taa dahirimɛ ɲini jakuma in sirilen tora silamɛmuso in bolo fo jakuma minɔgɔ y'a faga a y'an karamɔgɔw ɲininka kira ko walahi k'a y'a ni ye janɛmɛ mɛlɛkɛw bolo u bɛ taa n'a ye janɛmɛ kɔnɔ jakuma bagan nɔfɛ bagan mais n'a kun ye jakuma kantigɛ k'a tobi k'a dun jurumu t'a la mais a ye jakuma maltraité min kɛ k'a maltraité o kama ala ko i ka seli i ka sun i ka jaga i ka hiji mago t'a si la jakuma maltraité kama a y'a bila janɛmɛ kɔnɔ a ye karamɔgɔw ɲininka sini nin na dɛ a ye karamɔgɔw ɲininka nin na o tuma na e bɛ sɔn cogo di o k'e nɛgɛ ni silamɛya tɔgɔ ye k'e bila i ka mugu ci i yɛrɛ la ni maliyɛn min nɛgɛna ka marifa d'i ma i ka mugu ci maliyɛn dɔ la diinɛ tɔgɔ la k'i yɛrɛ faga i bɛ kisi cogo di jakuma ye nin ye jakuma limaniya bɛ dusukun de la ne bɛ se ka bɔmu don e ka misiri kɔnɔ cogo di k'o ye kafiri ye limaniya bɛ dusukun na mais n'a cira a ti i mago bɛ min na a t'o kelen fa o mais a bɛna silamɛ tɔ minnu faga n'a bɛ fɔ olu ma innocent u sen t'a la u bolo t'a la i bɛ taa mun fɔ ala ye lahara denmisɛnw a kana sɔn n'i ye maa fɔ a ye ti kisi silamɛya in violence tɛ minnu y'a ka kira bugɔ k'a bugɔ ka gabakuru fila ma k'a jogin fo a joli bɛ suru a nɔfɛ a bolila ka t'i dogo kungo kɔnɔ dɔ ka foro la a tunun'u na u m'a ye jibirila nana yɔrɔ la ko ala ko min ka di ye k'a fɔ a ko jibirila m'a fɔ ala ye ko u t'a dɔn u tɛ n dɔn n y'a far'u ma aha n y'a far'u ma u tɛ n dɔn nin ye ala kira de ye o tuma na sisan n'i ko i bɛ silamɛya dɛmɛ n'i ye silamɛya nege bɔ i bɛ taa mun fɔ ala ye bi silamɛya bilala terorisiya minɛn de kɔnɔ aw tɛ siran min ye o mɔgɔw bɛ siran an ɲɛ non i ma min faamu dɛ sɛbɛnni de bɛ ka kɛ minnu b'a sɛbɛn se min b'u ye a t'i ye fanga min b'u la a t'i la olu de bɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ni aw ye bi k'a di bɛɛ ma denmisɛnnin minnu b'i wolo n'u y'a kalan dɔrɔn silamɛ bi k'u ɲɛna wara de maa minɛ wara olu de silamɛya ka kanu a bɛ nege bɔ dusukun na ne b'an ka karamɔgɔw ɲininka an bɛ taa mun fɔ lahara an bɛ taa mun fɔ ala ye jamana in bɔra dulɔ min kɔnɔ a kɛra o premier ye kuma tɛ jɛnɛya ma lutiya warala yan cɛ ni cɛ muso ni muso warala yan nin kelen kelen bɛɛ ala delila ka jamana kelen halakɛ a nɔfɛ nin bɛɛ b'anw fɛ yan i ti nin si kɛlɛ kan mɛn i ti mankan mɛn nin si la sow bi yan bi mɛ armée ka mugu ci la k'i bɔ i denninw kɔrɔ k'i ka nafolo ta ka dutigi faga ka bɔ a denninw kɔrɔ o tumana diplôme min b'aw bolo o dilansira foyi t'a la
fo dɔrɔn an galana i bi min mɛn dɔrɔn karamɔgɔ dɔ kɛtɔ ka dɔ neni silamɛ dɔ kɛtɔ ka silamɛ dɔ lebu mais jamana bina ci jogo juguya fɛ binganikɛlaw fɛ faama sow fɛ aw m'o kalan kɛ karamɔgɔw an kumaka ko lahara alakira fatutɔ ye nin de fɔ el ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim zaim alakira ko karamɔgɔw dɔnnibaw alimamiw aw de ye ala ka homme de confiance ye kunfinw kan wa lahara aw karamɔgɔ kelen a ti siratu tigɛ fo ne ala k'a ɲininka a ye mun f'u ye a ye mun f'u ye karamɔgɔw an ka jamana sera niveau min na bi a bɛɛ b'a dɔn fo mali alimamiw de farala ɲɔgɔn kan bi ko ni balaniso fɔra mɔgɔ min ka da la k'u t'o su seli o ka so u t'i ka den dɔgɔda kɛ u t'i ka furusiri kɛ n y'o de fɔ yan o don dɛsɛ kuma tɛ yan an sera fɔ yan mali sera fɔ yan alakira ka kuma sabatira dɛ ko diinɛ in foyi t'i to a la u ka taa ɲɔgɔn fa seli la sa wa fila la nin da mɔnzɔn kun bɛ yan bitɔn kulubali tɛmɛna yan ufude banjugu kun bɛ yan wallahi bamanan kafiri a kun bɛ sa a ti jɛnɛya kɛ abada parce que a ti siran ala ɲɛ dɛ hɔrɔnya ani yɛrɛ dɔn danbe o y'a sɔrɔ silamɛya ma se yan a y'a faw ɲininka u ka mali kunun fɔ aw ye ni muso kun ma sɔrɔ so a ka du fo k'a ka du sa a kun tɛ se ka kɔrɔta a ka dugu la bilen ko a denmuso ma sɔrɔ so a ye mali histoire lajɛ ni y'a sɔrɔ misiri tɛ yan ni y'a sɔrɔ misiri tɛ yan alors arabukan fɔ daminɛna an galana ani diplôme baw nana diinɛ bɔyɔrɔ caman de don fo i ka kalan de ka mun kala jɛnɛya dabila i bɛ taa kilasi jumɛn kɛ o la i tile kɛ ladiri ye i bɛ t'o diplôme ɲini min a ye suyɛni ni binkani dabila faamaw a ye tile fo i ka kalan o kalan bɛ taa kɛ min a ye sinji tugu a ye ɲɔgɔn kanu fo i ka kalan e t'o kalan kɛ min bitɔn kulubaliw y'a dabila ngo kelen de tun bɛ bamanan bolo n'a ko n bɛ nin kɛ a banna i ka tigɛ n na hɔrɔnya na a banna a bɛ sa a kan hali n'a ye dulɔ min a t'a yɛlɛmɛ anw lajɛ bi an b'an gale kuranɛ na k'an gale larusi la ka sɔrɔ a bɛɛ galo ko an galana misiri cayara mais kalan ka kan ka nafa ɲɛ jamana de silamɛya kalan diinɛ kalan que ça soit silamɛya don kerecɛnya don nin k'an ka jamana sauver mali c'est laïque mali faama si tɛ se k'a fɔ ne ti gunbe fɔ n ka da la mali faama si tɛ se k'a fɔ ne ni n ka denbaya ta an ka dulɔ min u tɛ se mali c'est laïque anw karamɔgɔw anw minnu ko an kalanna anw minnu ko an ni diplôme bɔra makan anw de bɛ se ka dulɔ buteli ci dulɔ so kɔnɔ k'an to an ka so ka faama sɔnw jamana janfalaw anw de bɛ se k'u kɛ ladiri ye k'u t'u ka biro kɔnɔ anw de bɛ se ka cɛ muso k'a ta ye k'a bɔ cɛnin bolo
k'a to a cɛ kelen bolo anw de bɛ se k'a kɛ ni ala ka diɲɛ ye alors i b'o kuma jumɛn mɛn ɔ karamɔgɔkɛ ye nin min fɔ a ma kalan a tɛ fɛn dɔn f'i ka kalan de anw ye san 20 kɛ Egypte anw ye san 100 kɛ Maga mais a nafa kɛra mun ye faso bɛna ci aw ma foyi kala seli kɔ hayala sola mikoro kɔni ka kule dɔrɔn jɔnniw de bɛ taa ye faama sow mori maa faalaw minnu bɛ wari minɛ ka faso janfa cɛ min b'a musow to yen ka don walimuso wɛrɛ kan jɛni bɛ misiri kɔnɔ commerçant trompeurs mɔgɔ fagalaw cɛpɔr karamɔgɔw ko b'a bolo lahara dɛ mais a jaabi bɔra kaban kunfinw y'a dɔn min ye tiɲɛ ye u y'a dɔn min ye nkalon ye silamɛya bɛ se ka kɛ walikan fɔ ye kunna nata'allamu ma'an fi jami'atil azhar wa makasina sinina tiwala alfa sana mimma yazid kunna ala al-maktab ouais d'accord e kɔni ye arabu k'a fɔ sa mais abu jahili kun ye arabu de kafiri bɛ janɛmɛ kɔnɔ kango ye tiɲɛ ye wa la kango tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ ye min ye ala ko di kira ko di e bi kuma ne bamanankan mɛnna de fɛ mais pour que ne ka kɛ silamɛ ɲuman ye fo ne ka taa kaida kalan ka taa fikihu durusi ka kuranɛ durusi ka taa musalahula hadisi kalan ka tila ka sanadu kalan o na gɛlɛya dɛ e min y'o bɛɛ kalan ka ban e ti sira jira sa i bɛ kunfinw tromper nin de kalan u tɛ kalanko ɲɛdɔn anw ye san 70 ne kɛ kilasi kɔnɔ bon d'accord i bisimila toutes mes félicitations i ka diplôme ba ninnu mais faso bɛna mun sɔrɔ a la faso ma foyi sɔrɔ a la nin ye bidaa mɔgɔ ye a kɔlɔsi minɛ i ka astaghfirulahi kɛ i jurumu bɛɛ bi yafa ka waliden faga ka taa n'o ka moto ye ko i ka astaghfirulahi siɲɛ 100 kɛ ko ala bi yafa o kɔnte ninnu ye jamana cilaw de ye wallahi denmisɛnw a ye dara lamɛn a y'a dara lamɛn dɛ anw b'ala bolo u b'a fɔ a bi an bɛ sa sini ala de b'a dɔn mais a y'a dara lamɛn galonfin ni jogo tɛ ala tɛ nkalon don i biri dɛ i kunbere minɛ i kɔ jigin fo ka a yolo jigin i kɔ yanga yafɛ i biritɔ i k'a kɛ nin bɛɛ nkalon o la denmisɛnw n ma ɲinɛ n ka layidu tɔ kɔ n b'a dafa su in na an ka mali maabaw b'an fɛ yan a maaba caman bi yan an ka foli b'u bɛɛ ye o bisimila olu minnu de y'an ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ye nin caman ye bi an ka tribunali minisiri bi yan a bɛ fɔ olu de ma ko jamana ni wulibali don dɛ juge ka alijinɛ ka bɔ kojugu nka ko b'a bolo dɛ silamɛ bɛɛ b'a fɔ kana kuma mɛn yɔrɔ la i dungɔ ti fɔ yɔrɔ min na i bɛ fɔ wallahi ministre dungɔ ti fɔ yan président dungɔ ti fɔ yan ala ka wulibali o de bɛ fɔ yan olu minnu ye faamaw ye ko in bɛ ban an ti to yan dɛ ayi an bɛ bɔ yan pewu an bɛ tila ka taa ɲɛfɔ ala ye ko tigi ye kɔni foyi ma ɲini aw fɛ kɛ ladiri ye dɔrɔn ayi ale sigi ka a y'a fɔ n ye o a yɛrɛ bi yan hakili la kuma na a ko
ani juge de sigira ka kuma Mali juge u bɛɛ n'a kan juge ye layidu d'a ma ni Ala sɔnna maliyɛn kelen o kelen bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ i ti tɔɲɔ aha abiya Aidara ma da la dɛ abiya a ko an ka dugawu k'u ye dɔrɔn ko jamana in ni Ala sɔnna ko kiiritigɛ sira kɔni kan u b'a s'a da la tiɲɛ sira kan fantan b'a ka hakɛ sɔrɔ ko fantan ti tɔɲɔ k'olu to yen bilen n ko kabini o kɛra dɔrɔn ne y'a dɔn Mali bɛna hɛrɛba dɔ sɔrɔ bilahi ni kiiritigɛ yɔrɔ ɲɛna dɔrɔn jamana banna a lafiyara Ala k'a dɛmɛ Ala k'u dɛmɛ u ye nin layidu min ta u fanga seli a dafali la k'u dɛmɛ o la Ala k'o kɛ nka n bɛ fɛ ka min fɔ ye moriya ye tiɲɛ ye moriya ye tiɲɛ ye dɛ tiɲɛw b'a la quoi ni n ko tiɲɛ don tiɲɛw b'a la n'o tɛ a bandi na a mɔgɔ namarala o de ka ca n kan d'o ma n bɛ fɛ k'a fɔ Ala wele ye tiɲɛ ye nka hali Ala wele la mɔgɔw ka ɲɔgɔn dan i jogo de b'a kɛ dalilu o dalilu diɲɛna ni Ala ka dalilu don a ka se ka mago ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ a kɛbaa jogo b'a la a kana tulonkɛ jogo la dɛ denmisɛnninw sini aw de bɛna kuma a y'a jija dɛ place babaw bolo aw de bɛna kɛ politiki ɲɛmɔgɔw ye sini aw de bɛna kɛ sini minisiri ye aw de bɛna kɛ sini président ye alors n'i ma nɔ ɲuman bila a bɛɛ bɛ noter i nɔfɛ ni Ala y'i tɛmɛ min kan u ti fari la dɛ nin kun tɛ ya Kasumu tɛ wa walimusow kun t'a bolo ya a ma nin kojugu in kɛ a ma nin tigi fa ta a ma nin o dossier a bɛ kalan nkalon yɛrɛ bi da i la janko n'u ye min ye denmisɛnw a bɛ sini de labɛn bi a b'a préparer de fɛn dɔw to yen n denkɛ sini ka se ka kuma n'i jɔ micro la i kelen politiki ɲɛmɔgɔba ye i b'a fɔ ne ni karisaw de ye denmisɛnya kɛ u bɛ ne dɔn u ka n bolo jigin a tɛ se ka jigin a b'o préparer bi de aha n'a jantora na ni denmisɛnninw sini a bɛ se ka kuma sini aw bɛna kɛ président ɲumanw ye jamana in na yan an kumana jogo kan an fa nenina an ba nenina fɛn bɛɛ dara an kan mais Ala ye tiɲɛ bange dɛ président dɔ tun bɛ Mali la yan n y'a fɔ aw ɲɛna a y'an bɛɛ wele ka taa a tɔgɔ ye di u ka réunion kɛra tɔgɔ ye di CICB ko an ka taa tile 3 sigi kɛ ko k'a lajɛ ko parce que ale kamana gana n'a ye ministre min ta n'a ye min kɛ directeur de travail ye a bɛ yɛlɛmɛ tuma min na mɔgɔw bɛ wuli a ye wari dun ko a b'o bɔ yen a bɛ min bila o nɔ na o ye min kɛ hali kura in t'o kɛ mɔgɔw bɛ wuli kun a ye wari dun ko wa n'i y'a fɛn o fɛn sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ u y'a dun nin ye Mali président dɔ de kumakan ye ko bon ko sisan ko ale bɛ min ɲini a y'a ka gouverneur bɛɛ wele k'anw karamɔgɔ kelen kelenw wele an taara ɲɔgɔn sɔrɔ ye min kɛ ko jogo bɛ dilan cogo di ko adamaden yɛrɛ bɛ dilan cogo di tiɲɛ bɛɛ tɛ se ka fɔ mon président i kamana de guana n'o tɛ i tɛna jogo dilan tile 3 kɔni yan
a kamana guana fɛn min b'i labɛn so kabini sin bɛ den da yan'a ka sigi ban kan ka tɔ kɛ n ban kan ka tɔ kɛ sanfɛ kilasiw la a ka faso kanu ka faso yɛrɛ dɔn ka sɔrɔ ka kɛ faso fɛ n'o ma kɛ o bɛɛ kalanna min na n'i ye fanga sɔrɔ dangaden de b'a sigi n'i m'a cɛ ka k'i kun sɔɔni i bɛ bɔ a la ni min nana k'o k'a cɛ anw minnu tɛ kɛ faama ye mɔnɛ n'anw fa yan koyi denmisɛnw ni aw ye nin kalan kana Mali faamaya minɛ walahi san 5 dama bɛ Mali bolo sous-région bɛɛ bɛna hinɛ ɲiniya ladiriya de bɛ jamana in jɛ bɛɛ dun o de ye jamana in ci fantanya ye tiɲɛ nka a ti bɔ nɔgɔ la dunko juguya don sini kun di yan Mali balo cogo kuma yin sini ye sini tɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bi Maroc t'i kɔrɔ an ka ɲɔ kun bɛ bɔ yan ka taa Maroc o kan'u tɔɔrɔ ko ye o kun bɛ kɛ kɔngɔ kun b'u fa anw de kun bɛ taa ɲɔ de suraka ma yan o Mali kelen de ye nin ye hali an tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ k'a dun bilen mun na karamɔgɔw aw minnu ye kalanba kɛ ka diplôme ba sɔrɔ n'a ma wuli k'a jɔ kalan in nafa na se ka kɛ a ye seli ye tawhidu fo Ala ka dɔn de mini Ala wɛrɛ bɛ yen bilen min ye kabakolo in da kɔ wa ko f'i ka Ala dɔn de Ala dɔnna o n ye layidu min ta duwawu dɔri n bɛna di yanni n k'o di an ka faama bi yan n'o ye Ismaël ye a ka n'i jɔ ka mɔgɔw fo ka nin bi donba in an bɛ duwawu de kɛ ka duwawu kɛ jamana in ye Ala ka jamana in basigi ka duwawu kɛ jamana in ye balaw min bɛ jamana in na Ala k'a mabɔ an na ka duwawu kɛ jamana in na pour que an ka denw an dɔgɔninw Ala k'o ɲɛsigi sini jamana in ka taa ɲɛ jamana in jamanaba don silamɛ jamana don jamana kɔrɔ don o jamana man ka segin kɔ ni nana y'an bi ka maliyɛn bɛɛ fo min y'an jɛ kunu o k'an jɛ bi o k'an jɛ sini o ye mun ye balimaya teriya ka ko to ɲɔgɔn ta la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛɛ ka waso n'an ka jamana ye an ka waso ni Mali ye maliyɛn a ye waso n'aw ka jamana ye Mali ɲɔgɔn man ca an kana segin kɔ mɔgɔ si kana segin kɔ a ye duwawu kɛ Sherifu a ye duwawu k'an ye ka duwawu kɛ maliyɛn bɛɛ kelen kelen ka duwawu kɛ Mali ye ka duwawu kɛ farafinna bɛɛ ye vraiment bi donba in na an bɛ barika da Ala ye Ala min ye bi yira an na ka barika da a ye tuguni k'aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn hakɛto b'a la sali ala Mahamadu ayiwa an ka moriw fana bi yan an ka moribaw bi yan an ka sekoba de bi yan n'o ye Sheikh Muntaka Tall ale fana bi yan a bi jɔ ka foli kɛ ala olu ye moriw ye politikimaw fana don nka a bɛɛ bi ɲɛ Sheikh Sherif Suman Madani Haidara an ka foli an ka barika da an ka wale dɔn a bi ye an filɛ nin ye kɛnɛ min kan nin tɛ kɛnɛ kura ye
silamɛw ka kafo ciba sallallahu alaihi wasallam ka hakili jigin o la a nana ni cikan min ye a yɛrɛ ka waleya kɛra cogo min na n'hakili tor'o la an tɛ fili n'hakili jiginn'o la n'hakili tor'o la an ti don fitinɛ la n'hakili jiginn'o la n'hakili tor'o la fitinɛ ti bɔ jamana kɔnɔ n'hakili tor'o la n'an hakili tor'o la n'an tor'o sira kan bɛn bi don jamana kɔnɔ o kumana ka fara ɲɔgɔn kan san o san nin kɛnɛ barikama in kan nin kɛnɛ sanuma in kan ka hakili jigin kɛ o la k'a fɔ a ye bɛn k'a fɔ a ye fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ye nanbara to yen a ye sonyɛni to yen a ye jɛnɛya to yen a ye kojugu bɛɛ to yen a ka to ɲuman kɔ ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ hakili jigin o la an bɛ na wa an bɛ min mɛn kuma dilanlen tɛ nin bɛɛ bɔra sɛbɛnw ka sɛbɛn de kɔnɔ n'o ye alikuranɛ ye fɛn fɛn fɔra yan a bɔra Sherif Sumana Madani da nka a ka kuma tɛ dɛ Allah subhanahu wa ta'ala o de ka kuma don kuma in a lasera ale yɛrɛ mɔkɛ fɛ ciba sallallahu alaihi wasallam o kuma na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in Ala ka fitinɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔ ladilikan minnu bɛ kɛ yan k'a fɔ silamɛya fitinɛ ko tɛ silamɛya balawu ko tɛ Ala k'o to an dusukun na ka fitinɛ k'a ɲini ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kuma min fɔ yan an ka bɛn sababu ɲuman bɛ bɛn de kɔnɔ Ala k'o to an bɛɛ dusukun na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye fɔlɔ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka diinɛ ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ye jamana kalifa mɔgɔ minnu ma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ maa ma hakili ɲuman i bolo ɲuman hakili ɲuman a bɛ jamana na nin de tun bɛ fɛ ka fɔ ɲinan ta Ala y'o yira an na an b'a fɔ k'a barikada san wɛrɛ ta Ala k'o nɔgɔya ye Ayidara nin de tun y'an ka kumakan ye ka s'aw ma aw ni cɛ kulomajɔ la hakɛto b'a kan sallallahu alaihi wasallam an bɛ o fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka na mawuludu kɛyɔrɔ la dama tɛ u bɛɛ ka bonya y'an sɔrɔ u bɛɛ ka bonya y'an sɔrɔ u sara bɛ Ala de bolo u bɛɛ ka bonya y'an sɔrɔ u y'u seko kɛ mawuludu dɛmɛni na ani mawuludu kɔrɔtali la u sara bɛ Ala bolo Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma Ala k'an n'u sabati o la n kun ye dugawu dɔrɔri min fɔ n bɛ don ale kɔnɔ mais n kumana sɛbɛnnenw kan silamɛya hakililaw Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kuma na ani silamɛ dɔnnibaabaw ka kuma na n kun bɛ fɛ sisan ka don kuranɛ aya la Ala yɛrɛ ye min fɔ k'o de ye silamɛya ye n bɛna nin di ka sɔrɔ ka don yen mais fo an ka fɛn dɔ faamu a yɛrɛ b'a mɛn don o don Mali kɔnɔ yan fo an ka foli tununa an na min b'an bolo salamu alaikum salamu alaikum ani sɔgɔma ani wula ani tile nin kuma in n bɛ ɲini ka tunu nka baasi t'a la mais karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ ko n'i ko mɔgɔ ma salamu alaikum kira ka hadisaw la ko i bɛ baraji 30 sɔrɔ ko i bɛ baraji 30 sɔrɔ n'i ko mɔgɔ ma salamu alaikum n'a y'i jaabi k'a ɲɛ ka tɛmɛ e ta kan a ka baraji bɛ caya e ta ye n ti fɛ ka silamɛya ko ninnu to a bolo yan a jinɛ mɔrilama aha n ti fɛ k'a namaralen tɔw bolo ka taa amin salamu alaikum kɔrɔ ye di o tun tɛ arabuw ka foli ye o imta sabaha sabahul khairi masaul khairi n de arabuw ka foli ye
أطابت الله أوقاتكم. نين بي عربو بلو السلام عليكم وتي عربو فولي عربو كنتو دون كرا نالي صلى الله عليه وسلم علي دي نانانين فولي ني kwaba an hakili sigi suraka nu jalamugu meleke de ka d'u ye kuma caman u b'u da datugu javan de bonyana kojugu surakaw fɛ yen dɔ bɛ n'i ka so wula fɛ yan'i ka balako la ani muso bɛ taa dɔnni bi bɛn n'a y'a den ka gɛrɛ i la a bɛ muru don i kɔnɔ ko ɲaamina si ma da si la o tuma na aw minnu ye layidu ta ko a ye silamɛw ye ko a sɔnna ala la kira sɔrɔla ka fɛn dɔ di k'o ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kalimatul murur aw kalimatul sirri u b'a fɔ a ma cogo di mot de passe u tulo b'a la o karamɔgɔw tulo b'a la salamu de bɔra ala fɛ yen kira y'a labɛn k'a kɛ silamɛw ka mot de passe ye pour que k'o hakili ka sigi e mana ne natɔ ye n ka so kan e b'i labɛn nin bɛna bin ne ka de ya n ka mun kɛ n ka muru bɛ dilan a kɔrɔ de ya a bɛ n pɔsi la ye wa e kɔni i b'i ka labɛn kɛ parce que ne ni n ka so bɛ na kira ko ne bɛ ka sin e min na ne bɛ n ka so kan ne yɛrɛ sirannen don nin bɛna mun kɛ ne na a bɛna n ka so minɛ yan a bɛna n faa de wa kira sɔrɔla ka na sallallahu alaihi wasallam ko non ko a ye mot de passe kɛ a fɔ a ye ko assalamu alaikum ko cɛ i hakili sigi ne min natɔ don tɔɔrɔ foyi tɛ n bolo ka s'i ma n mago t'i den na n mago t'i ka muso la n mago t'i ka nafolo la kisi ne ni kisi de bɛna la paix manil fard manil jabbar manil muhyi manil nasir manil kafi واحد لا إله إلا الله الله abi fam silamɛw ka mot de passe de ye nin ye n'i ko mɔgɔ min ma dɔrɔn ko salamu alaikum a b'i reçu a ka so a ti siran sabu e t'ale muso fɛ kun i t'a ka nafolo fɛ wa i tɛna ale janfa o tuma na a b'i bisimila fo a ka cɛso kɔnɔ ni mot de passe dili ye ko kisi b'i kan o tuma na ko n'a ye mot de passe d'i ma ko kisi b'i kan ko a ka tɔɔrɔ t'i sɔrɔ ko e yɛrɛ k'a jaabi a fɔ wa aleykum salam ni e kisi ni tɔɔrɔ t'e fɛ i bisimila tɔɔrɔ t'an yɛrɛw fɛ wa o dama tɛ dɛ wa rahamatulahi wa barakatuhu ala ka hɛrɛ a n'a ka barika i b'o de kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan i bisimila o de yɛlɛmɛnen filɛ hali ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka n'i fa a b'a fɔ de salamu aleykum a b'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'i faga de salamu ka danga b'a kan salamu ye ala de ye n'i ye o mot de passe di k'i balima hakili sigi ka ŋaniya jugu tu i kɔnɔ ala ka danga de b'i kan salamu tɛ tulonkɛ fɛn ye ko a bɛ fili an k'u fɛ ten layidu de don mɔgɔ min sigalen don i la k'a hakili sigi ko salamu kisi ale kan a b'i kan ne ka tɔɔrɔ t'i sɔrɔ amin o de kɛra an bolo dɛ ko a fɔ salamu aleykum ni ko ani wula e tɛ se k'a fɔ salamu aleykum salamu aleykum ni silamɛya tununa tan de a bɛ faamu
o tuma na duwawu dɔri n b'a di a b'a janto nin dugawu in na fiye dɔ dɔn o de nana alakira yɔrɔ la sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ne mana hɛrɛ sɔrɔ n b'a tila mɔgɔw t'a faamu kuma dɔw la fiye dɔw bɛ taa aran de kɛ Hayidara ka da la ko Hayidara bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ ne ti mɔgɔ ɲɛ yɛlɛ ne y'o fɔ bɛɛ ye ne ti mɔgɔ ɲɛ yɛlɛ ne yɛrɛ taara ni ɲɛ ye y'o ta la u kɛn bɛ ka furajini dɔ di yan n bɛ ka to k'o to n'a kan ne ti ɲɛ yɛlɛ dɛ ala ye masa kabakoma de ye mɔgɔ caman nana ne fɛ u fiyɛ ne an ye dugawu k'u ye u ɲɛ yɛlɛla mɛ ne ti ɲɛ furakɛ n t'a si dɔn yɛrɛ walahi walahi n t'a dɔn kɔrɔti ɲɛdimiw bɛ yen dabali ɲɛdimiw bɛ yen jinɛ bana ɲɛdimiw bɛ sin k'i fiyɛ yɔrɔnin kelen n'an y'o tigilamaw sɔrɔ o waatiw la a ka ca la o bɛ dan o yɔrɔ la o ɲɛ bɛ yɛlɛ u ɲɛna ko n bɛ se ɲɛ yɛlɛ la ne tɛ se ɲɛ yɛlɛ la n tɛ ɲɛ furakɛ n bɛna kira ta de d'i ma sisan aha dɔ de fiyɛna sahaba don a nana kira yɔrɔ la a ko n bɛ fɛ i ka dugawu kɛ ɲɛ ka yɛlɛ kira ko hali i ka sabali ala ye minnu ɲɛ minɛ u la ni alijinɛ so in ni alijinɛ so in ala kɛn bɛ k'o de bila u ɲɛ hali i ka sabali cɛ ko kira ma a ko tiɲɛ don alijinɛ ka di ye nka ni n kun ye yeli kɛ yan n'a cɛ o kun bɛ diya n ye ayiwa kira ko nin tɛ baasi ye a ko wuli i ka seliji ta i ka jogo fila di ala ma dɛ n'i tilala i ka kuma ala fɛ i b'a fɔ cogo di allahumma inni atawassalu ilayka binabiyika muhammadin nabiyyu rahmati ya muhammad ya ahmadu ya abal qasim inni atawajjahu bika ila allahi an yakshifa an basari allahumma shaffi'uhu fiya bijahihi indaka ko o fɔ cɛ y'o fɔ cɛ ɲɛ yɛlɛla ɲɛ yɛlɛla dama tɛ dɛ hami o hami bi jɔn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i bɛ seliji ta ka arakan fila seli dugawu in yɛrɛ ye ala ne bi ɲɛsin e ala ma n'i ka kiraba muhamadu ye min ye hinɛ nabi ɲuman ye muhamadu ahamadu kasimu fa ne bi ɲɛsin ni e ye i ka ala ma a ka nin tɔɔrɔ in wuli ka bɔ ne kan ala a ɲɛna filɛ n na a bonya kama e yɛrɛ ala yɔrɔ an karamɔgɔ nin y'a bamanankan de ye aha n'a y'a janto nin na dugawu o dugawu la k'i ɲɛsin a ma kana siga dɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye
nin duwawu in kama dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin duwawu in na ko Muhamadu n b'i ɲɛsin e ma k'e don ni Ala cɛ e doni ne ni Ala cɛ k'o de ti bɛn ko sariya la a ti bɛn i ka Ala wele ni Ala kira ye sallallahu alaihi wasallam nka ɲɛdɔn karamɔgɔba yɛrɛ n'o ye Ibn Taymiya ye o ka kumaw la o y'a yira ko nin kɛra dɛrɛ tigi ko nka ko kira ka ɲɛnamaya don dɛ ko a salen kɔ ko su ti wele dɛ ko su ti foyi ɲɛ ko dugawu in kɛra kira balolen de komi kira sara su ti fɛn ɲɛ ko a man kan ka kɛ o ye Ibn Taymiya de ka kuma ye o y'an kabakoyaw munna Seydina Bilal kira ka sahaba ba dɔ don a ka misiri welela don Seydina Bilal kira fatulen Bilal ye Magan bila ka Madinɛ bila ka yɛlɛmɛ Sami don dɔ la Bilal dalen a sugora Alakira nana ma sugora a ko Bilal a ko nin ye mun ye a man kan sa e kana bɔ anw ye Bilal ye Magan jamana de bila pewu ka na Sami a sugora yen de k'a ye Alakira nana fɔ a ye a ko Bilal a ko nin ye mun ye a ko a man kan sa e kana bɔ anw ye Bilal wulila ka bɔ sugo la a jatigɛlen a hujininen a ye kira yeli min kɛ ale jɛɲɔgɔn ale ye kira min kanu o yeli ka nin kuma fɔ ale a kasira a wulila a y'a ka daba ta a nana fo a nana se Maka a selen a nana Madinɛ ka na Alakira kaburu la sallallahu alaihi wasallam Bilal ye mun kɛ a tora a bɛ Alakira kaburu embrasser a bɛ Alakira kaburu embrasser ni ka a ɲɛda jɔsi Alakira kaburu la sallallahu alaihi wasallam k'a ɲɛda jɔsi a la a b'a ɲɛda terike Alakira kaburu bɔgɔ la nin ye sahaba dɔ de ye u ko kaburu ziyaralaw k'olu ye kaburu batolaw ye nka nin ye Alakira ka sahaba Bilal ye a bɛ k'a ɲɛda jɔsi Alakira kaburu bɔgɔ la anw bɛ kaburu yazura nka an ɲɛda t'i terike a bɔgɔ la tuma min na n'o kɛra ni Alakira ka misiri welela de nin bɛ kitabu jumɛn na Tarikhul Islam juzu'u 17 Sahifa paji 27 o to yen Seiru A'lami Nubala u k'o lajɛ a juzu'u fɔlɔ paji numéro 350 u ka Zahabiyu lajɛ Zahabiyu yɛrɛ nana n'a ye o ye Ibn Taymiya ka kalanden dɔ ye Zahabiyu yɛrɛ ye Bilali k'a fɔ a y'a da nanu terike Alakira kaburu la k'a ɲɛda terike Alakira kaburu bɔgɔ la Zahabiyu nana n'o ye Zahabiyu ye Ibn Taymiya ka kalanden dɔ ye
ja barka bi ɲini baasi t'o la o to yen ka su tɔgɔ fɔ ka dugawu ɲini n'a ye k'o ye haramu ye min na o a dila dɔw d'i ma min ye wulibali ye su tɔgɔ bi fɔ su bi wele yɔrɔ jumɛn alakira ka sahaba dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ ye Bilal ibn Haris al-Muzni. Bilal ibn Haris al-Muzni. Bilal ibn Haris al-Muzni don dɔ la yɔrɔ kɔrɔja nana kɛ magan santina bagan caman sara ko gɛlɛyar'u bolo nin Bilali ale de wulila ale de ye ni hadisa in fɔra ale tɔgɔ la don dɔ la sanji gɛlɛya kɛra magan baganw sara nin cɛ in de wulila ka taa alakira kaburu la sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma a ko ya ala ka kira a ko jɔn tulo ma gɛn koyi a ko sanji ko gɛlɛyara a kɛlen k'o fɔ a dalen sogo la kira ko a ma ko a ka taa umaru yɔrɔ la k'a fɔ umaru ye ko elkaisu nin cɛ nana alakira kaburu la sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma a ko jɔn tulo ma gɛn i k'a dɔn baganw sara tiɲɛni kɛra a ko tan de ko kira ma sanji deli ala bolo i ka jɔn ye le ummatika fastasqi le ummatika a ye nin de fɔ tuma min na n'a ye nin fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam a sɔrɔ kira fatu tuma min na mɛ nin ye kira ka sahaba dɔ de kira ko a ma ni dugu jɛ t'a fɔ umaru ye ko elkais dugu jɛra cɛ taara umaru yɔrɔ la a ko ne taara nin fɔ kira kaburu la surɔ kira y'a fɔ n ye sogo la ko n ka n'a f'u ye ko elkaisu umaru ye nin lakali sahabaw ye sahabaw ko non ko kira bɛ k'a fɔ ko i sumayara de ko i k'i teliya ka ala wele a ka ji di jɔnw ma cɛ y'a fɔ umaru ye ko ale taara fɔ kira ye ko kira sanji deli i man d'o ye umaru ka silamɛba in a ma cɛ ɲi kari a m'a fɔ mushirik fo umaru tilala ka to ala deli la ayi mɔgɔ minnu ye nin fɔ o ti mɔgɔ dogolenw ye o arawi o ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye Bukhari b'o la Muslimu b'o la riwayaw nacogo tɛ kelen ye k'a fɔ umaru nana ala deli ni abasi tɔgɔ ye o b'o la nka nin yɔrɔ la fɛn dɔ ka kusa fɛn dɔ ye fɛn dɔ bi barika ɲini fɛn dɔ fɛ n bɛna o de d'i ma sisan ni sahaba ɲɛmɛ umaru m'a nangari umaru m'a nangari a bolo o nana kitabu minnu kɔnɔ k'a fɔ umaru ma nin nangari o ye fatuhu bari a b'o kɔnɔ a b'a babu min na el istisqa fatuhu bari el istisqa a bɛ bayiku nana n'a ye bisanadin sahih ibnu Khuzaima o fana nana n'a ye ninnu bɛɛ nana ni nin ye k'a fɔ Bilali ibnu Haris al-Muzni min tɛmɛna ani kira cɛ kira fatulen kɔ ka kuma kira fɛ u ye n kɔri sa ko waati yɛrɛ sera nka min tun ka gɛlɛn o ye nin dili ye nka n b'a fɔ denmisɛnw ye ni ala sɔnna silamɛya tɔ in k'a bɛɛ d'u ma détail la ani k'a yira mɔgɔ faga tɛ silamɛya la mɔgɔ tɔɲɔ tɛ silamɛya la ni ala sɔnna ni si sɔrɔla u bɛn'o suit télévision na n'o ye Sirifula TV ye
an bɛna a bɛɛ walawalaw la ni ala jɛna n'a ye mana an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini yira an na sini wula fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala ka san caman yira minnu ye an bonya u sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala k'a n'u sutura ala k'a n'u wasa ala ka bɛɛ ɲuman don ala ka jamana kisi ala ka jamana kisi salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Badew ni tun ye san 2016 mawuludu dengudi su kɛnɛ ye laseli min kɛra a la ka bɔ an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usman Madani Haidara o de tun ye nin ye k'a deli ala fɛ san wɛrɛ ta ala kɛ o jira an na a kɛra ka hami minnu to an na ala k'o bɛɛ lajɛlen dilan mawuludu nana degun minnu sɔrɔ an ka jamana kan bana minnu sɔrɔ ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ye ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka limaniyaw di an ma k'an san yɛrɛ kɔrɔ ka garisɛgɛ sanumanw di k'an jidi ni alakiraba hɔrɔma ye ni mawuludu kalo hɔrɔma ye ni mawuludu kɛlaw hɔrɔma ye a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillahi. Alakira Muhammadu alala Muhammadu nyomada. Alakira Muhammadu